Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ masa Rahamani fo k'a barikada ale min sɔnna ni ka bi dunya jira an na. A bɛ ka u ka jabaraninso mandi lajɛ ni o ye télé ɲɛta ye dɔw ko ɲɛta TV. Jɛmukan bɛ ka filɛ aw fɛ ni waati in na. Jɛmukan min ni an b'a f'a ma faso jɔkɛnɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun ka wulikajɔw ani cɛsiriw bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye anw ka jamana kunkanko kɔrɔfɔ dɔ walima masala dɔ ka o ta k'an sɔnni sigi o kan ka se ka o kɛ masala fɛn ye. Faamuya bɛ se ka sɔrɔ cogo min na télé ɲɛta filɛbaw ni a lamɛnbaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn i n'a fɔ a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ sisan maa welelen tɛ dɔwɛrɛ ye walima maa wɛrɛ ye o ye professeur Nasrudeni Saɲɔ. Professeur Nasrudeni Saɲɔ ale tɛ maa dogolen farafin furakɛli walima laadala furakɛli sira fɛ anw ka jamana kɔnɔ Burkina Faso ka taa se hali jamana caman ma. An n'ale ka jɛmukan ta ko sabanan an bɛ se ka fɔ an bɛ o kɛnɛ kan ka foli ni waleɲuman dɔn k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma. Anw bɛ yan bi walasa ka se ka ɲininkaliw kɔni tɛnku professeur Nasrudeni Saɲɔ la ne ni n balimakɛ ani kunnafonidi ɲɔgɔn ni o ye Abdulaye Kulubali ye ni maa caman b'a dɔn Super AC la radio Oxygène Bamakɔ Yirimajɔ walima ka se radio so caman ma Mali kɔnɔ. Bi anw de bɛ yan nɔ ka se ka kunnafoniw di ka kuma di Super AC ma Abdulaye Kulubali a ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin télé ɲɛta filɛbaw ma yanni an ka se an ka maa welelen ba. O diyara n ye kosɛbɛ n bɛ foli di ma ɲanbele ka foli di ɲɛta TV a lamɛnba ani a filɛba bɛɛ lajɛlen ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan i y'a fɔ cogo min na ni Ala sɔnna ma o balimakɛ n'o denkɛ don Abdulaye Kulubali ka foli di bɛɛ lajɛlen ma ni Ala sɔnna ɲɛta TV ɲɛta ale jabaranin sanfɛla la. Ayiwa tabarikala Abdulaye an bɛ i fo ka fara an kan an ka se ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲininkaliw ka olu tɛnku maa welelen na professeur Nasrudeni Saɲɔ. Professeur salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatulah ɲanbele. Somɔgɔw bɛ cogo di? Séjour ɲuman bɛ ka tɛmɛ Bamakɔ. Alhamdulilayi i ka équipe lamaaw tɔw bɛɛ lajɛlen. Ayiwa ni maa ko k'e ka foli kɛ nin waati in na i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ yanni an ka tɛmɛ ni ɲininkaliw ye. An bɛ ɲɛta filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo la. Tabarikala. An ka ɲɛmɔgɔba Gire ani ka somɔgɔw bɛɛ lajɛlen. Alhamdulilayi. Ani aw yɛrɛ kumakɛlaw. Tabarikala. Ja tabagaw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo la inshallah. Tabarikala. Lombe inshallah. Alhamdulilayi. Ayiwa professeur an bɛ i fo ka Abdulaye Kulubali fo an b'a jigiya k'a fɔ bi jɛmukan a nafa bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ bari masalaba 2 bɔɲɔgɔnko walima 3 bɔɲɔgɔnko kumaw bɛna boli o kan a fɔlɔfɔlɔ ye min ye o de ye k'a fɔ farafin furakɛli walima farafin dɔnniya walima maaw mago ɲali yiri ta sira fɛ a kunu ani bi a bɛ cogo jumɛn na Nasrudeni Saɲɔ ye danfara ye u ni ɲɔgɔn cɛ wa a bɛ i da don o la ka se ka walawalali kɛ a filanan ye min ye o de ye k'a fɔ a yɛrɛ ka carrière kɔnɔna na bari furakɛli ni walima laadala furakɛli walima farafin furakɛli ale b'a baara la sisan Burkina Faso bɔbɔjulasokaw fɛ yen a bɛ san caman bɔ a yɛrɛ ka carrière kɔnɔna na a ye faamuya jumɛnw sɔrɔ a la nisɔndiyako minnu y'a sɔrɔ a la a ye kelen ka mɔgɔ dɔw kɛnɛya olu tigilamɔgɔw kɛra cogo jumɛn na u ka folikan n'u ka nisɔndiyaw kɛra cogo jumɛn na n'i ye maa furakɛ ka bana dimi ta ka bɔ a kan a bɛ kɛ cogo jumɛn na ale y'olu ɲagaribagatɔw sɔrɔ cogo jumɛn na walima a yɛrɛ ka baara kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ degun dɔw y'a sɔrɔ walima gɛlɛya dɔw y'a sɔrɔ bana dɔw furakɛli ma se ka sabati olu dɔw yera a la wa a ko bɛ cogo jumɛn na a na a da don o la an bɛ se k'a fɔ carrière professionnelle an na dakuruɲa 2 fɔ o la jɛmukan laban ni Ala sɔnna ma da dunfɛnw olu fɛn caman bɛ yen nɔ minnu bɛ maaw yɛrɛ furakɛ i n'a fɔ sanga ni waati nemurukumuni bɛ ka an bolo nemurukumuni bɛ se ka mago ɲɛ mɔgɔ ye wa i n'a fɔ da dunfɛn dɔ bɛ se ka kɛ tomi ye tomi bɛ se ka mago ɲɛ mɔgɔ ye wa ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ ɲininkali ye mangoroko yɛrɛ waati bɛ ka se anw ka jamana kɔnɔ nin waati in na mangoro yɛrɛ nafa bɛ mangoro la wa ka taa se yiriden yɛrɛ caman bɛ ten tɔ nemurubaw b'o cogo la an na olu ɲininkaliw kɛ ni Ala sɔnna ma da dunfɛn caman bɛ ten tɔ k'olu ɲininkaliw kɛ waati tɔ min ma labɔli kɛ ka se ka olu kɛ an ka bi jɛmukan kɔnɔna na ayiwa an b'a daminɛ fɔlɔ professeur Nasrudeni Saɲɔ farafin furakɛli walima laadala furakɛli a kunu ani bi e bɛ se ka ye danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa kunkɔrɔta bɛ a ko la bi wa a danfara ye mun ye. Alhamdulilayi an bɛ Alahu Taala tanu ka walima dɔn laadala furakɛli n'o de ye kunu a tɛ bɛ cogoya mun na ani bi a bɛ cogoya mun na dafara jumɛn de bɛ a la yala an ye faamuyali jumɛn de sɔrɔ a la parce que kuma bɛɛ lajɛlen bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ
alhamdulillah a kunu o tɛ sisan ye o ye kabi lawale tile mɔgɔkɔrɔbaw tɛ bɛ min kɛ lafiya tɛ b'a kɔnɔ mɔgɔkɔrɔbaw tɛ b'o yɛrɛ filaka kɔnɔ basi foyi tɛ t'a kɔnɔ mais kunu camancɛla sera n'o de ye kunu sisan ye cɛkɔrɔbaw ye jalaki caman sɔrɔ a la o ye tɔɔrɔ caman sɔrɔ a la colonisation wagati la wagati dɔ yɛrɛ tɛ sera hali a tɛ interdira alhamdulillah diɲɛ wagati bɛɛ faamuyaliw bɛ sɔrɔ de temps en temps ala nana to sisan a ma mɛn autorisation dira ko maa bɛ se ka yɛrɛ fila kɛ ni farafinfilaw ye n'a y'a sɔrɔ ni maa min y'a ta donda ɲɛnɛma na inchallah a lakodɔnnen don n'a ye a bɛ dɔn ko a dɔnni b'i la a bɛ dɔn ko jateminɛw kɛra ka yira ko sira b'i bolo i ka se ka a baara kɛ walima a lɔnni b'i la i y'a kalan kɛ karamɔgɔ b'i la voilà o ye a nabolo dɔ ye fana nabolo filanan an ka taa ni succès ye kunu a tɛ bɛ cogo di ani bi a tɛ bɛ cogo di n'an ko filɛ fanga b'a la bi kosɛbɛ ka tɛmɛ kunu kan voilà i b'a dɔn diɲɛ ye fɛn dɔ de ye ni ne ye mɔgɔ kalan walima ni ko ko sinsin ni bi fisayara kunu ye c'est que o ko tɔgɔ ma nɔ bɔ kuma fɔ tɛ an karamɔgɔ dɔw bɛ sira hali bi hali ne ka karamɔgɔ dɔw bɛ o yɛrɛ ɲininka o tuma e ka dɔnni bɔra min ni karamɔgɔ dɔw y'o fɔ hali karamɔgɔ den dɔw y'o fɔ o b'a yira o y'i kalan min na i ma tulon kɛ a la wa mɔgɔ fana n'i ye denw de kalan n'o den ma dɔnni kɛ ka tɛmɛ kan i karamɔgɔ kuntan de ye n'an se ka taa n'i ye mɔgɔ kalan n'a ma dɔnni kɛ ka tɛmɛ kan i tɛ karamɔgɔ ɲɛnama ye ne yɛrɛ nasoden bɛ siran an ka kalandenw ɲɛ bi o ye lon wɛrɛ kuma ye i le bɛ ka mɔgɔ minnu kalan bi ne bɛ siran o ɲɛ o caman kɔni minnu bɛ k'u ka baara minɛ sɛbɛra n bɛ siran o ɲɛ parce que n'i ye mɔgɔ kalan fɛn na a t'a dan o ma a bɛ recherche wɛrɛ de kɛ ala bɛ ilham wɛrɛ lɔn d'a ma tugun a ka baara la ala bɛ faamuyali wɛrɛ d'ale ma kɔnɔna na c'est ça o baara in na donc i b'a ye baraka bɛ don ko la de plus en plus donc fɔlɔ mɔgɔkɔrɔba ye sanu minnu mara ka ɲɛ k'a kɛ k'a datugu bɔgɔdaga ni fɛnw kɔnɔ o sanu ninnu dɛ an denmisɛn ninnu minnu sigira cɛkɔrɔbaw kɔrɔ an y'o de sanu de sɔrɔ k'a dɔn ko tiɲɛ b'a la k'a sɔrɔ mɔgɔw tɛ ma sɔn a ma an tora ka to ka yir'o la i ɲɛ taara a bilennen don sanu don a bɛ tan fo o sɔnna bi donc an bɛ se k'a fɔ a succès n'a ko laɲagari fanga ka bon bi ka tɛmɛ fɔlɔ kan wa n'an jira a bɛ tiɲɛ ka sababu kɛ mun ye mɔgɔ minnu fana ma taribiya kɛ cɛkɔrɔbaw bolokɔrɔ n'o y'u ka lɔnni ta sanfɛ o bɛ se ka kow lacɛn donc fo an fana ka kuma pour que ka se ka ko ninnu sigi sen kan k'a lasabati o n'a ɲɔgɔnnaw donc n'an ko filɛ bi alhamdulillah a ko laɲagari don kosɛbɛ a ko sigi no sen kan sisan mɔgɔkɔrɔbaw ye dɔ ye yan n'o ka sa o de ye jumɛn ye mɔgɔkɔrɔbaw sɔrɔ k'o faga parce que o bɛ farafinfila bɔ mɔgɔkɔrɔbaw sɔrɔ k'o torturer parce que o bɛ farafinfila bɔ mun de y'a to n lawasani n'o kan fɔ an ka ɲɛmɔgɔ n'o de ye ministère mɔgɔw ye Burkina olu de y'o daliluya yira an na hali ko o image dɔ yira i b'a dɔn vraiment o cɛsiri o bɛ fɛ de ko tɔgɔ ka sababa sɔrɔ sinon o t'o yira o donc ni alhamdulillah a ma tɛmɛ san 60 kan sisan sira dira an bɛ se k'an yɛrɛ fila kɛ furakɛli bolo ma hali jamanatigiw b'a ɲinina bi dɔgɔtɔrɔso la filabɔla ka kɛ n'o de ye farafin yiri lɔnbaga ye dɔgɔtɔrɔ fana ka kɛ i bɛ don dɔgɔtɔrɔso la e le bɛ fɛ i ka fila kɛ sira min kan e k'o fɔ donc an bɛ se k'a fɔ alhamdulillah bi a ko laɲagari no fanga baara an b'a ladari laɲini sɔbɛ ala ka a timɛ hɛrɛ amina rabi i n'a fɔ i ye delila k'a fɔ ni jɛmukan kelen kɔnɔna na aw ni dɔgɔtɔrɔw aw bolo kan ka di ɲɔgɔn ma ka baara caman kɛ bari farafin dɔnni sira fɛ i bɛ se ka bana dɔ furakɛ dɔgɔtɔrɔ tɛ se k'o furakɛ wa dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ bɛ se ka bana dɔ furakɛ a dɔ bɛ dɔ la farafinya ka dɔnni sira fɛ i n'a fɔ opération n'a ɲɔgɔnnaw anw fana tɛ se ka o jɔyɔrɔ k'olu fa Abdulaye Kulubali ɲininkali b'e bolo ka ɲɛsin professeur Nasrudeen Saɲɔ ma ka bɔ Burkina Faso Bɔbɔjulaso aw bɛ ka faso jɔkɛnɛ jɛmukan de lajɛ nin waati in na an bɛ foli di Nasrudeen ma a ka kɔrɔfɔ la sisan a bɔra ka fɔ a ka kuma la ka yira k'a fɔ ko n'i ye a lajɛ bi ko kabini lawale la fɛn minnu bɛ yen ni olu tun b'a baaraw sigi sen kan ko n'i y'a lajɛ k'a fɔ ko danfaraba b'u ni ɲɔgɔn cɛ a ka danfara fana kɔnɔna la a da sera ma ka yira k'a fɔ ko n'i y'a lajɛ bi ko mɔgɔ bɛ se k'a fɔ tagaɲɛ de b'a la bi farafinfura ne bɛ ɲininkali min k'a la n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ walima an ka yiriw k'u ta k'u don bala tuma min na ni u bɛ ka don bala o waati kelen kɔnɔ la mɔgɔw caman y'a ye k'a fɔ ko farafinfura dɔw bɛ k'a yira k'a fɔ fana k'a bɛ ka kɔlɔlɔ se mɔgɔ ma k'o sababu kɛ ko dosi tɛ yen k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko a hakɛ ye nin ye ale bɛ se ka jaabi jumɛn don kuma la vraiment dosi ko kuma in dosi ko kuma i ka nin ɲininkali ka ɲi kosɛbɛ farafinfura bɛ lagosi Abdulaye Kulubali kosɛbɛ ni dosi ye i bɛ nin mɛn mɔgɔ caman da o ye farafinfura ne t'a min parce que u b'a fɔ k'i ka min k'i kɔnɔbara labɔ ko dosi t'a la nin kuma in bɛ fɔ k'a lagosi kosɛbɛ professeur b'an bolokɔrɔ ale ye baara in ɲɛdɔn b'an ba ye an bɛ se k'a fɔ international don ala k'an ni sababa bɛn amina rabi amina dose kɔrɔ bamanankan na an k'a fɔ bamanankan na hakɛ baasi foyi t'a la
n'a y'a fɔ bamanankan na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mais n'an tora français kan na an tɛ ɲɔgɔn ko farafin fura ko hakɛ t'a la ɲamele ne bɛ Alahu taala tanu tabarikala ɲamele kabi 2008 fɔ bi fura b'an bolo lon bɛɛ a bɛ marché la fɔ bi a ma gbalo wa a tɔgɔ bɛ a cogoya la ni kɔlɔlɔ tɛ baara a ma ɲi dɛ 2008 kana se bi ma ni mɔgɔ o mɔgɔ ye kalan dɔ kɛ ka se san 20 ma kalan bannen kɔ n'i ko a tigilamɔgɔ ma k'a ma hakɛ dɔ i y'a nɛnɛ i y'a dɔgɔya i y'a dɔgɔya kalan daminɛ ye hakɛ de ye kalan daminɛ ye jate de ye ABCD o ye kalan daminɛ de ye mɔgɔ kana taa doctorat sɔrɔ i k'a ma ABCD dɔn i y'a dɔgɔya donc mun de bɛ kɛ sisan o kuma de bɛ o punpan de bɛ mɔgɔw kɔnɔ donc dosage bolo ma n'o de ye tubabuya kalan cogoya ye ani yiri ta kelen tɛ fo an ka yiri ka contexte le ta an bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yiri kelen kɔnɔ tubabu dɔnni kɔnɔ o bɛ fɛn 1000 bɔ a la o fɛn 1000 kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen o b'o labaara o danna a molécule kelen-kelen bɛɛ wayi parce que yiri kelen de bɛ se ka molécule 1000 sɔrɔ a la o e ka dɔnni ye cogo min k'o labaara kelen-kelen o kelen-kelen labaara dosage ani mɔgɔ min bɛ yiri fara ta k'a labaara o cogoya la a t'i ko n ka kelen fɔ mɔgɔ min bɛ comment dire yiri kelen ta ka baara ka tilen baara ma tan cogo la c'est comme ale bɛ baara kɛ ni o molécule 1000 ni kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛ min b'a to tiɲɛni kana kɛ wa ɲuman ka kɛ n'an bɛ fura bon mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ ko n'i bɛ fura kuru cogo de bɛ yen nɔ kuru cogo de bɛ fura la hali ni n ka kalan ne ka teli ka kɛlɛ o la fura kuru cogo a tɛ kuru ten tɔ non n'i y'a kuru cogo dɔn a bɛ bonya o fura kuru cogo de bɛ minɛ cogo de bɛ fura la ka kuru ka siri mɔgɔkɔrɔbaw bɛna fɔ fila kuru est ce que fila bɛ kuru tan don wa walima tan don wa a hakɛya a bɛ jate don mɔgɔkɔrɔbaw fɛ wa ni samiya wagati le filaburu ka ca fila la o kuru cogo ani tilemana wagati filaburu tɛ yen nɔ o kuru cogo tɛ kelen non i bɛ taa filadaga dɔ di filabɔla dɔ ma a b'a fɔ ko nin ka dɔgɔ taa na ni belebeleba ye nin bɛɛ lajɛlen hakɛ de ko ye kuru 3 ni muso don kuru 4 ni cɛ kuru 3 ni cɛ don kuru 4 ni muso don hakɛ de ko fɔ ye tɔ ye ten hakɛ don n'i ye fila in tobi n'a mɔna n'i y'a don so na a mi bolotigɛ ɲa 3 i yɛrɛ bolotigɛ ɲa 3 hakɛ de bɛ ko fɔra ye tɛgɛ ɲa 3 hakɛ de bɛ ko fɔra ye tɛgɛ ɲa 3 o ye dosage o ye hakɛ furamugu bɛ yen nɔ mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ ye k'a ta tigɛ fara ɲa 1 n y'a fɔ yan ne t'olu ka émission na n ko ilhamu bɛ mɔgɔkɔrɔbaw fɛ n'i y'a ta ka tɛmɛ tigɛ fara ɲa 1 kan fa b'i minɛ tigɛ fara ɲa 1 fa b'i minɛ ilhamu b'o fɛ n'o y'a sɛbɛn papier la ta o b'a don ji le la ban k'a bɔ fitinin min tora papier in kan dɛ o de y'i ta min ta ye wa n'i tɛmɛna tigɛ fara ɲa 1 kan hakili développer jugu fɛ fa b'i minɛ fɛn min bɛ don fɛn min bɛ 4 giga la fɛn min bɛ 10 giga la n'i y'a bɔ k'i b'a don 1 giga kɔnɔ a bɛ ci dɛ a bɛ ci o ye jate de ye mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ k'i ka fɛn ta tigɛ tan tɔmi o bɛ yen o fana furakɛli bɛ yen dɔ bɛ yen k'i bolo de d'a kan dɔrɔn o fana furakɛli bɛ yen k'i tɛgɛ tereke a la dɔrɔn donc o b'a jira k'a fɔ ko hakɛ bɛ k'o la mais sɔgɔ ka taa question fɔlɔ la kunun ni bi anw bɛ kunun furakɛli kan wa an bɛ bi furakɛli kan awɔ n'i bɛ fɛ k'a dɔn n'an bɛ baara kɛ ni dosage an ka lɔnni na walima an tɛ baara kɛ ni dosage ye taa an ka baarakɛyɔrɔ filɛ wa i b'an ka furaw filɛ ka fulaw histoire filɛ fulaw ye nɔ min bɔ fulaw yɛrɛ bɛ jamana joli la wa a bɛ ka nɔ jumɛn de bɔ commentaire joli de bɛ yen bi an bɛ diɲɛ laban min na n'i ye tiɲɛni kɛ maaw b'a fɔ n'i ka fura ye maaw bana maaw b'a fɔ ni fura ye nafa kɛ maaw ye maaw b'a fɔ mais mun de y'a to Burkina Côte d'Ivoire Mali faama si t'a fɔ ko bon Nasrudin haya jɔn de ye daluya i ko i ka mɔgɔw furakɛ nin na daluya don n'o ye sali yira Bamakɔ yan sali bɛ fa o n'o ye sali yira Burkina o sali tɔgɔ bɛ fa donc daluya de bɛ ko ye sisan mɔgɔ minnu bɛ furakɛra ani mɔgɔ min b'a la ka to ka dɛmɛ maintenant an ka taa ni dosage ye an bɛ yiri filaburu de dɔn ni faamaw ye mansin nana ni mansin ye mansin mun b'an ka yiriw sɛgɛsɛgɛ i n'a fɔ an b'a kɛra cogo di basi t'a la bɛɛ bɛ taa ka yiriw sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn fɛn min don o n'a ɲɔgɔnnaw ne ni dɔgɔtɔrɔ dɔ y'a sɔsɔrɔ kɛ n terikɛ don an tilara la a ko bon ko dosage ko basi t'a la n ko n ye fila labɛn ka na n'a ye n ko n ka fura dɔ ye n ko n bɛ fɛ a ka tester komi i y'a fɔ k'i fila bɛ tester wuru ni jakumaw de la a ko non k'olu bɛ kɛ Amérique le n ko an bɛna américain de kɔnɔ u bɛna tester an bɛ sɔrɔ k'an yɛrɛ filakɛ yan alors que mɔgɔ miliyɔn de ne Nasrudin b'a la k'o dɛmɛ bi k'o jigi tugu bi
an bɛna kɔnɔni kɛ nin bɛɛ ka kɛ wa o la to jamana kɔnɔ test dɔw bɛ yen nɔ jamanatigiw b'a lɔn ko test gɛlɛn de mais o bɛ mun de kɛ o b'o ɲɛ datugu ko dɔ kan pour que a ka to ka kɛ yanni a papier ka organiser ne ministère kɔnɔ an ka ɲɛmɔgɔw docteur Nadabega ko ne ma a ko docteur k'i ka centre nin ko texte foyi tɛ yen fɔlɔ min b'a yira k'a bɛ se ka yɛlɛ officiellement ko mais an bɛna sɛbɛn dɔ kɛ ka d'i ma e tɔgɔra parce que e kelen de nin kɛ fɔlɔ an ka ye e bɛ to ka baara kɛ n'o texte ye o yanni jamana ka a bila sen kan ala tora a ka masaya la faama dɔw bɛ yen olu yɛrɛ de b'an pousser pour que a ka kɛ joona o t'a dan ye donc n bɛna min fɔ o sa hɛkɛ ani dosage kuma kelen tɛ ne bɛ to ka cours di université la Wagadugu le ni la n b'a ɲagami ma o bɛ biki ta o bɛ kɛ comme o bɛna biki ci nafa sɛbɛn fɛ n bɛ cours di jɔnw ma donc minnu bɛna kɛ doctorat ye pharmacien docteur o 6e année le ni la ne b'a ɲagami français kan na parce que n ma école kɛ français ka école kɛ o bɛ biki ta an fɛ e tɛ le ni la dɔ bɔ dɔ ɲɔgɔn na nka e bɛ cours di olu ma wallahi français kan in tɛ don min bɛ kunkolo la o ko don min bɛ kunkolo la o de ko don an bɔ ne ko siɲɛ kelen tɛ olu pharmacien minnu bɛ don groupe la tuma dɔ mɔgɔ 300 siɲɛ kelen i ka groupe WhatsApp oui WhatsApp donc maintenant olu ko denmisɛn minnu bɛ wuli la olu bɛ se ka na fɛn dɔ labɛn mun b'an ka konkan fɔ sinon ko a konkan tɛ se ka fɔ tan dɛ an tora araso o ye question posée ma dosage la professeur ko ne ma ko ne ka jɛ ko ale bɛna jaabi a ye question posée kalandenw yɛrɛ ma ko mun de ye dosage ye kalanden ye fɛn min miiri ko dosage ko non k'i y'a fiyɛ ko ile yɛrɛ bɛ question bɔra fɛn dɔ kan i tɛ fɛn min dɔn donc mɔgɔ min mana jaabi a tɛna ɲɔgɔn faamu a sɔrɔ sisan k'a kɔrɔ fɔ o ye français kan na mun yɛrɛ de ye dosage ye o y'a faamu donc yarabi y'a faamu ko ɲuman ala ka d'a ma dosage ɲɛdɔn don an fɛ an b'a dɔn an bɛ fura bɔ cogoya mun na an b'a dɔn fura min ye bagan ye an b'a dɔn fura min tɛ bagan ye fura min bɛ yen n'a ni fura min fara ɲɔgɔn kan a bɛ mɔgɔ faga an b'o dɔn fura min bɛ yen a bɛ ta ka fara fura wɛrɛ kan k'a furakɛ k'a bɔ baganya la an b'o dɔn a bɛ tigɛ heure min na an b'o dɔn a bɛ bɔ waati min na an b'o dɔn kalan dan de bɛ yen nɔ an ta tɛ université dɛ kalan dan de kunzu bibliothèque min kan ka tobi barama na min kan ka tobi daga la maintenant jelekisɛ kan ka don min kɔrɔ gakulu 3 kan ka don min kɔrɔ o bɛɛ jatew dɔnnen don farafin furakɛli ta sira fɛ o émission kɛra ka ban n ka mɔgɔ ye pɔnpɔn bɔla mɔgɔ dɔw la jɛnɛkisɛ bɛ don n k'o bɛɛ fɔla bɛɛ y'o faamu donc ça veut dire mɔgɔkɔrɔbaw y'o lɔn cogo di mɔgɔkɔrɔbaw y'a lɔn cogo di ko dabada bila nɛgɛ kɔnɔ k'a ma ɲɛ a ma k'a b'a bagan faga o y'a lɔn cogo di mɔgɔkɔrɔba da n y'o yir'i la dara o n'i ye da don nɛgɛ kɔnɔ sisan k'a tobi k'o min k'o da kelen to yen wula fɛ i bɛ nɛgɛ de min na nɛgɛ bɛ wɔ a la nɛgɛ bɛ wɔgɔ ka don a la mɔgɔkɔrɔbaw y'o lɔn cogo di dabilenni nɛgɛ bɛ wɔgɔ ka don a la a man kan ka tobi n'i y'a don daga la k'a tobi su o ka ɲi ka bɔ o minɛn kɔnɔ sinon n'a tora o minɛn kɔnɔ a bɛ wɔgɔ n'i ye da tɔni yan sisan i b'a n'i y'a tɔni fɛn ka sisan siman kan sisan i b'o taamasiyɛn ye nɔgɔ a b'a fɛngɛ fo k'a fin tellement que a b'a yɛlɛma c'est que a bɛ zone ta donc ça veut dire dosage lɔn don an fɛ an ka dosage sisan kɔlɔlɔw mako b'o la sisan an k'o kalan an ka dosage la o bɛ taa mansinw de dilan sisan mun b'o konkan fɔ min bɛ bɛrɛ bɛn an ma yan an fɛ farafinna yan o de ye sababa ye sinon dosage dɔn in an t'o dɔn ayiwa professeur Nasrudin Misaɲɔ ka jɛmukan waati masala fɔlɔ kun cɛ bibi in na UNESCO ka bolo kan bari u ye e lakodɔn ka sɛbɛnfura di e ma laadala furakɛli farafinna dɔrɔn tɛ dɛ nka hakili la a bɛ sɔrɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ larabuw fɛ yen hinduw fɛ yen ka taa se diɲɛ fan wɛrɛw ma a bɛ cogo di bi i b'a kibaruyaw kalama wa aw minnu cɛsirilen don ka fɔ laada la furakɛli ka se ka sabati. Usa n bɛna ko kelen fɔ a ye ɲinan moi j'étais candidat au Burkina Faso pour le trésor vivant trésor vivant kunzo minnu bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ o ye sanulama don jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu balolen don n'u sanulamaw don jamana y'a yira a ti kɛ nomination ye i bɛ t'i ka daluya de yira Usa i b'a dɔn an ka daluya ka ca dɛ UNESCO kelen ka daluya de yɛrɛ y'a ye a ko non ko nin dama ko docteur ko kuma tɛ nin na ko ale san 15 ka nin sɛbɛn sɔrɔ siɲɛ kelen UNESCO yɔrɔ UNESCO ka laɲini min lancer pour que yiribɔla dɔ ka fɛn kɛ o y'a jateminɛ k'a ye yiribɔla jumɛn de bɛ se ka kɛ ala y'o ɲɛ bɛn ne le kan an y'o ka conférence tenir tɔ papier bɛ dira ne ma ne yɛrɛ ma jate fɛnba ye ja fɛnba don a bɔ mun de la kanu wa ne bɛ Bamako yan
bolbol fɛn o fɛn bɛ kɛra UNESCO mɔgɔ de b'a bolbol bɛɛ kɛra ne ye k'an sigi don fɛ hali ne ni Bamakɔ yiribɔla ɲɛmɔgɔ ka taa ɲɔgɔn ye ka sigi an ka ɲi ka ko minɛ cogoya min na o ni UNESCO mɔgɔ de kɛra ne ka porte parole ye ka kuma n'o ye bonya tɛmɛna nin kan bonya tɛ tɛmɛ o kan Oustaz tant que n'an ma fara ɲɔgɔn kan k'o tɛ taa donc UNESCO yɛrɛ ka laɲini dɛ an yɛrɛ b'a kɔnɔ parce que UNESCO yɛrɛ b'a fɔ ko nous sommes partenaires avec le projet o tɛ bonya da ye an kana miiri komi an ka lɔnni don non n'a tɛ Ala diya o tɛ kɛ ɲɛ ma don i bɛ taa sɔrɔ i ka cɛsiri de y'a to nin bɛɛ lajɛlen kɛra donc UNESCO bɛ ka laɲini min kɛ o ka ɲi kosɛbɛ jamana caman de bɛ yen bi tubabu jamanaw na i bɛ taa furakɛli ninnu kɔnɔ i bɛ min fɛ i b'o de ta e bɛ min fɛ i b'o de ta n'i fɛ ka taa i furakɛ tubabu sira kan i b'a fɔ n'i bɛ fɛ o k'i furakɛ farafin sira kan i b'a fɔ o b'o bɛɛ fɔ donc hali tubabu jamanaw yɛrɛ kan hali tubabu jamana yɔrɔ caman na Ablaye Kulubali ɲininkali b'i fɛ ne bɛ Nasrudini fo ka tila ka segin kɔ ni ɲininkali dɔ ye sisan a bɔra ka fɔ sisan n'i y'a lajɛ ka fɔ bi ale ka nin baara in sen fɛ wulikajɔba kɛlen don k'a lakodɔn a ka ja diɲɛ sirigani yɛrɛ kɔnɔna na bi min tɛ Burukina yɛrɛ n'i dun ye Burukina lajɛ bi o ni Mali ni Niger i b'a ye k'a fɔ bi jamana ninnu bɛɛ ye jamanaba kelenw de ye hakililaw ni tagasiraw kan o waati kelen kɔnɔ la furabɔko kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye anw fɛ yan n'o ye laadala fura farafin furaw ye fo k'a kɛ bi ala kumakanw tɛ se ka ye jɛmukanw sanfɛla la bi yalima bi aw minnu kɛra sababu ye ka se ka nin hakilila sɔrɔ ni aw ka jamanaw kɛlen don ka aw lakodɔn o la ka wulikajɔw kɛ ka sɛbɛnfuraw di aw ma ni kelenya bɛ yen walima bi ni an bɛ bɔ hakilila kelen kan ka fɔ k'an bɛɛ ye kelen munna o ɲɔgɔnnaw sen tɛ ka kɛ jamana tɔ ninnu na i n'a fɔ e ta kɛra cogo min na walima o wulikajɔ ninnu o minnu bɛ ka kɛ aw kɛlen bɛ ka mun k'o la sisan ko an ka laadala furako bɛ se ka don ba la cogo min na. naam an bɛ cɛsiri de kɛ parce que faamaw ye sira dayɛlɛ an ye fo an k'o fɔ faamaw ye sira dayɛlɛ an ye a tɔ bɛ anw de ma sisan ka cɛsiriw kɛ pour que ka se ka laɲini sɔrɔ cogo di. contact b'i ni Mali taw cɛ wa. voilà contact yiribɔla Mali yiribɔla hali a ɲɛmɔgɔ mais contact ne ni Mali yiribɔlaw bɛɛ cɛ parce que Mali yiribɔla caman bɛ réseaux sociaux kan hali texte la yɔrɔ o dafalen tɛ o pour que i ka dafa laɲini na sariya ye min fɔ i bɛ don o da de fɛ ka kɛ mori ye i bɛ yiri feere yiri bɔn dɔw yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yiri fara ɲɔgɔn kan a tɛ bɛn yiri dɔw bɛ yen n'i y'o fara ɲɔgɔn kan bagan de b'a jira mɔgɔ la olu ne fo ne ka jɛ n ka kalanden minnu bɛ nana ne bɛ se ka mɔgɔ 400 bila kuma na siɲɛ kelen lɔnnikɛla sagajigiw dɔw bɛ o bɛ yiri lɔn ka ban o t'o sɔrɔ ka don ne ka kalanso la ka tugu ne ka taribiya kɔ mɔgɔ 300 mais mɔgɔ si ma kuma o sa ne ka kalanden tɛ yen n'i san 2 kɛ min tɛ se ka sogo ye k'i yɛlɛma sogo ye k'i faga a tɛ donc dɔnni gɛlɛn de bɛ yen nɔ olu ko dɔnnikɛla n'an y'o to n'o kumana don do kabako le ka sababu kɛ mun ye tiɲɛni min bɛ société la f'a ka wuli ka bɔ yen an tɛ fɛ ko an ka jaraki alors k'an bɛ tiɲɛni kɛra yiribala joli de bɛ tiɲɛni kɛra ne ye faamaw ko bɛ test k'an n'u kama k'an ka jɔnjɔ d'a ma i ka dɔn ye min kan oustaz mɔgɔ minnu bɛ nin na komi sɔrɔsi lo kɛ enquête kɛ i t'a dɔn depuis fanga kɔrɔ tile hali kuma i bɛ baro kɛ ni mɔgɔ mɔgɔ i bɛ enquête kɛ olu bɛɛ kan i bɛ baro kɛ ni mɔgɔ mɔgɔ ye est ce que tulon de b'o yan donc fo de ka sigi sen kan n'i le mɔgɔ min yiribɔla ye i k'i yɛrɛ organiser n'i tɛ yiribɔla ye i k'i bolo bɔ a la parce que sinon i bɛ ɲagamini kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu b'a la ka cɛsiri kɛ pour que ko ka sigi sen kan donc f'a ka organiser wa ɲɛmɔgɔ minnu fana bɛ yen nɔ an ni faamaw cɛ f'olu fana k'o bolo dayɛlɛ n t'a dɔn jamana bɛɛ bɛ ten anw kɔni anw fɛ yen nɔ Burukina minnu bɛ yen nɔ min b'an ni fangaw cɛ olu yɛrɛ dayɛlɛ nɔ an ɲɛ olu de b'an forcer fo tuma dɔ bɛ kasi ɲɛ na dɔ ko an ma conférence la ni n sara alugu yiribɔlaw de ye n faga parce que mun na n bɛ fɛ aw ka sira ta cogo min jamana ka se ka aw lakodɔn cogo min a tɛ ka sira ta bi yiribɔlaw bɛɛ lajɛlen b'a la k'a yɛrɛ ka kɛlɛ de kɛ usa ɲabeli san joli le tɛ an bɛ baara kɛ ni ɲɛ tɛ lon jumɛn na a y'a ye ko an nana to ka kuma an yɛrɛ ka ko kan an bɛ kuma farafinna ko kan yiribɔlaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sira ta cogoya min na mais e bɛ baara kɛ i damana nin bɛ baara kɛra a damana nin bɛ baara kɛra a damana yiribɔlaw bɛɛ lajɛlen ka kɔlɔsi ta n'o ka ɲɛsin o yɛrɛ ma o fɛn tɔgɔ ka ɲi ka datugu walima a ka ɲi ka labara ou bien jamanatigiw b'a datugu pewu ka sɔrɔ k'a filɛ sisan ka mansɔbɔ t'a kɔnɔ an ka jamana 3 ninnu kɔnɔ AES kɔnɔ anw bɛ se ka jɔ ni furakɛli ye ne Nasrudini m'a fɔ n k'an ka dabada sɛnɛ yan n'an ye dabada lɔn faridimi fila an t'a ta yɔrɔ si dabada dɔrɔn dabada dɔrɔn ale kelen pe dabada dɔrɔn n'an ye dabada lɔn faridimi fila an t'a ta diɲɛ si fɛ e mɔgɔ mɔgɔ n'i lɔra n'i yɛrɛ ye cogo cogo n'i ma lɔ n'i ka kɛnɛya ye kɛlɛ ma ban ne san 20 de ye ne ma fura wɛrɛ min dara san 20 ni san 20 de ye ne ma bana n ka kɛnɛ ni na n ka kɛnɛ hakili la an sɔn cɛ ma yiri ko in de ye sababa ye professeur Nasrudini Saɲɔ naam e ka furabɔ baaraw hukumu kɔnɔna na san caman kɛra la
Bobo Dioulasso Burkina Faso bibi in na i ka fura bɛ feere jamana 20 ani kɔ la farafinna walima diɲɛ yɛrɛ bunnaku kan a bɛ fɔ min ma ko carrière professionnelle i ye fɛn caman y'a la i ye fɛn caman mɛn carrière kɔnɔna na e ye mun ye degunna ko la tɔɔrɔna ko la walima nisɔndiya ko la k'i y'o sɔrɔ an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la sɔɔni dɔrɔn an bɛ segin ka na jɛmukan waati filanan kɔnɔna na walasa ani professeur ka baro tɔw na se ka ɲɛnamaya cogo min na foli ani waleɲuman dɔ k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na a bɛ k'aw ka jabarani so mandi lajɛ ni o ye teleɲɛta ye jɛmukan bɛ ka filɛ jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔ kɛnɛ maa welelen professeur Nasrudini Saɲɔ laadala furakɛli walima farafin furakɛli sira ka maa lakodɔnnenba don Burkina Faso Bobo Dioulasso ale bɛ an fɛ Mali kɔnɔ nin waati in na a n'an bɛ ka na a bɛ laadala tagama min kɛ an ka jamana kɔnɔ kalo kelen bɔɲɔgɔnko a bɛ o tagama kunkɔrɔ an ye garisɛgɛ sɔrɔ ka wele ka na bi ne ni n balimakɛ Abdulaye Kulubali arajo so caman bɛ yen nɔ min b'ale ka kunnafoni na tɛmɛ Mali kɔnɔ anw de bɛ yan nɔ bi ka se ka ɲininkali tɛnku professeur la ayiwa Abdulaye Kulubali tɛ tɛmɛ ni ɲininkali ye professeur yɛrɛ ka carrière kan ɲininkaliw ka tɛmɛ professeur la joona joona. Ok n bɛ foli di hali bi professeur ma ka tila ka n filɛbaga bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana kɔnɔ ni kɔ kan. Professeur an b'a fɔ a fɔra cogo min na bi baara o baara n'i y'a daminɛ i b'a ye a kɔnɔna la i y'a daminɛ ni gɛlɛya dɔw bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la u bɛ cogo min na nɔgɔya dɔw bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la yalima nin baara in daminɛ ni e fɛ i bɔra ka kɔrɔfɔ caman fɔ ɲɛna yalima a gɛlɛyaw kɛra mun ye ani bi baara in n'a bɛ ka nɔbɔ nɔgɔya jumɛn b'a la ka ɲɛsin ma. Alhamdulillah. Alhamdulillah. A bɛ daminɛ n'o de ye. Fura feerela mobilitigi. Man teli ka kuma n ka degun kan. N ka teli ka kuma Ala ye hɛrɛ min kɛ n ye. Mun kama man teli ka kuma n ka degun kan? Ne bɛ se k'a fɔ ka taa 2008 fɔ bi ne bɛ min ye bi ani min kɛra bi Ala ye bɛɛ yira n na. Usa ni ko n bɛ kuma n ka degun kan n bɛ kasi o de y'a to n tɛ fɛ ka kuma a kan. Munna? Ala ye n kɛrɛkɛrɛ de ye a ne Ala ye ne kɛrɛkɛrɛ cogo di? A bɛɛ tɛ se ka fɔ mais dɔ bɛ fɔ. Bisimila. N sigɛra a caman hali ne ka taabolo ye mɔgɔw minnu ko nafa ti a la tagaɲɛ ti a la o caman bɛ yen i ye wari d'o ma o ye juru tɛ fɛ i ye cadeau k'o ye i b'o denw ka kalan sara o y'a dan ye bi baara dan ye i baara mais mɔgɔ dɔw bɛ k'a yir'i la ko a man ɲi baara dan ye i baara mais i bɛ risque kɔnɔ baara dan ye i baara mais i bɛ balo sini wa i tɛ balo wa i t'a dɔn o sa kɛlɛ bɛɛ ti fɔ mais ne Ala ye ne kɛrɛkɛrɛ ne delila ka siko ni Ala ye a y'a lamɛn ɲɛnɛma siko kɔnɔ n ye n gababilen de kumakan bɔra n gababilen na ko ale de ye Ala ye kumakan ka bon ko yɛlɛ ka na n ko n bɛ yɛlɛ cogo di lidenw de bɔra sanfɛ ka na n ta Tiden ka yɛlɛ ni n donna kababilen ni yiri la kumakan bɛ bɔra tugun n ka ko min kɛ n ka sira min ta Ala y'o yira n na wolo n tɛ sira ne kɛrɛkɛrɛra de ka sira bɔ yiribɔlaw ɲɛ hali i t'a kalama Ala ka ɲi ka to k'i lasɔmi dɔɔni ne ka ko ra ni ne ma kɛrɛkɛrɛ ne bɛ na ɲatara don min na programme tɛ ɲatara yiribɔlaw ka programme o ye ne akɛ dɔɔnikɛlaw ka kɛnɛ de kan c'est pas hasard hali n'a barila ɲatara a ma bari ne la ne kɛrɛkɛrɛra de ni ma farati ko n bɛ kuma bɛɛ fɔ a bɛ kɛ degun ye mais ne bɛ yafa an tɔɲɔbaga bɛɛ lajɛlen ne yafara bɛɛ lajɛlen ma wa Ala ye n kɛrɛkɛrɛ mais n ye fɛn kangari da maa kelen kelen bɛɛ ye que ça soit a kɛra président n ye kangari da o ye
que ça soit kɛra maa fɛn o fɛn o b'a fɔ ko non ko farafin filabɔ la n'i kɛra dɔ ko i b'i faga ne y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye don don hali faama ni miira ne ka juguya ye ala b'i ni tigɛ hali faama hali jamanakuntigi don don n'a miira Nasuruddin an bɛna a minɛ de ala b'i ni tigɛ cɛkɔrɔba joli de bɛ yen bi n'o y'o faga parce que o ye mɔgɔ fila kɛ cɛkɔrɔba joli de bɛ yen bi o ka mɔgɔw jigi tugu kongo la o tɛ bɛ mɔgɔ 100 fila kɛ o y'o faga mun na o bɛ mɔgɔ fila kɛ Oustaz an y'a ɲɛ tugu nin joli de kan dɔgɔtɔrɔ 100 yirika de b'an fɛ an b'o kalan ala kama k'o kalan ka nin dɔnni dora pour que ko tiɲɛ ka dɔn docteur yɛrɛ 140 ala ye ne kɛrɛkɛrɛ de yiribɔlaw ka kalan kɛ ka tarbiya kɛ cɛkɔrɔbaw Mali la ani Burkina ani Benin ka sɔgɔ ka don ne ka kalanso la tugun n'i y'o ɲininka n b'a dɔn ka tɛmɛ o kan ka sɔrɔ o b'a dɔn ka tɛmɛ n kan kɔnɔ gɛlɛya min bɛ n na ani min lutte min na o kama n bɛ fɛn d'o ma min bɛ bɛɛ kabakoya ala k'an si sabati amina rabbi a bɛ jɛ an ka dugawu kɛ ne ba ye ne bamuso de ye n kɛ ten Usa ɲamele wallahi lɔnni bɛ n na lɔnni bi naani n ti maga foyi la ne ye Nasuruddin ala y'o d'o ma n dara ala la ka se hakɛ dɔ ma hali ko sisan ko suko duguya kɛ cɛ Bamakɔ bɛ se ka kɛ ala y'a ta ka bila yɔrɔ wɛrɛ n b'a fɔ ala bɛ se n dala la n bɛ ala tando ala min ye n kɛ maa ye waati bɛɛ mɔgɔ b'i tando la fo ne bɛ siran n ko est-ce que ala tɛna subahana est-ce que ala tɛna lajarabi kɔfɛ a bɛ siran bi ala in ladiya ka se ka dɔ ma ne bɛ siran est-ce que ala tɛ faga n lajarabiya k'i to denmisɛnya la mais mun de bɛ farafin ma wallahi n'a danna ne kelen ma ne bɛ n ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ n bɛ fɛn o fɛn fɛ ala b'a bɛɛ di ma ne nana Mali la yan million n bɛ ɲini ka million 5 de dépenser organisation dɔnnikɛlaw bɛ bɔ u ka jamana na ka taa wari de ɲini ne nana wari de don Mali la yan i ka nani sen fɛ ne bɛ sali olu ye 100 million 1 ka conférence kɛ kalo 1 kɔnɔ ne ka mɔgɔ dɛmɛ aide sociale million 1 ni nin ma fɔ a bɛ lɔn wa jeli tɛ tugu ne kɔ Burkina gouvernement ye dɔgɔtɔrɔso min jɔ farafin filabɔlaw tɔgɔ la san o san bɛ million 1 d'o ma dɛmɛ dɛmɛ o ni bi fura minnu ni wulikajɔ minnu kɛ ka mɔgɔ minnu kalan k'olu former k'olu bila o n'o tɛ kelen hali ɲina mɔgɔ 1000 bɛ furakɛ sumaya gansan Mali la ni million 3 de don a fura la n tɛ ɲɛnɛ n filila yɔrɔ dɔ n tɛ ɲɛnɛ n bɛ na ni bɔrɔ 1 yan ka bɔrɔ 1 bila Burkina ka bɔrɔ 1 bila Côte d'Ivoire o na bɔrɔ 1 an y'a don sachet la sachet 300 wolo n dɔgɔkɛ in wulila ka na ni bɔrɔ tɔ ye a bɛɛ bɛ tila Mali la yan nin bɛɛ bɛ kɛra mun de kama laɲini dɔ de bɛ yen nɔ Oustaz mais ala ye n wasa mun na n b'o fɔ ne tɛ ye jateminɛ kɛ ala ye taamasiyɛn mun yira n na san 60 ko minnu ka ɲi ka kɛ ala y'o bɛɛ kɛ ne ye bi fɛn foyi tɛ yen min ko bɛ ne la bi ala ye mɔgɔ d'u ma ka danaya mɔgɔ d'u ma k'a to mɔgɔw ka se k'i faamu joona sinon anw bɛ ten ala y'a to an bɛ ka lɔnni ɲɛnɛma n'a kuntan fara ɲɔgɔn kan sulama teleso ka se k'i lamɛn k'i laɲini faamu a ma nɔgɔ parce que laɲini dɔ de bɛ an na a belebeleba sulamaya n ka laɲini belebeleba sulamaya ala ye hɛrɛ min kɛ sulamaya ye sulamaw ka se k'o ka hɛrɛ dɔn k'a labaara n ka degun a tɛ se ka fɔ ka ban mais min fɛrɛ ka je tɔɔrɔ min ye n sɔrɔ Oustaz ne filila de ala ye n ye ne taara kalan na cogo min ne y'a fɔra ye i bɛ se da ala ma mais a y'i bi o kɔrɔ de maa fɛn o fɛn ala de bɛ se n bɛna n ka degun belebeleba fɔ a ye ne ye diɲɛ bɛɛ fila kɛ ne bamuso ye san 10 kɛ ne ma se k'a fila kɛ yan'a ka fatu o 10 000 bɛ n na fo ka diɲɛ wuli i yɛrɛ ba fo ka diɲɛ wuli a tɔɔrɔ tɛ ban non c'est à dire i ye kuma min fɔ sisan Nasuruddin e yɛrɛ ne bɔra ba bana na bana min bɛ ne baara ka ne to ba to bana na ne y'a mɔgɔ 100 de fila kɛ u bɛɛ kelen yɛrɛ ne ba ma se ka fila kɛ ala i bɔra sisan ka kuma min fɔ donc o ye lajarabi ye min bɛ n dimi ala de y'o kɛ donc hɛrɛ fɛn o fɛn bɛ n fɛ bi n t'a jatera parce que n m'a ɲini Mali dɔrɔn ne ka kalandenw bɛ milliardaires bɛ mɔgɔ 5 bɔ depuis ala y'o dan wari ko ma don n'o cɛ ala ye ni sɔn i ye minnu kalan
ala ye ne sɔn fɛn bɛɛ la donc an b'a lali tanto degun min bi na a ka bon mais ala bɛ n ladiyara pour que n ka se ka ɲina n ka degun kɔ n tɛ se k'a bɛɛ fɔ n bɛna fɛn kelen f'i ye teleso maaw bɛɛ lajɛlen k'a mɛn n'a y'a sɔrɔ n'ala y'o karama kɛ mɔgɔ ye et puis a sera ka sabari ne san 8 de ye kilo 40 mɔgɔ tɛ se ka n kɔrɔfɔ ne bɛ siran n yɛrɛ ɲɛ wallahi billahi tallahi n san 8 kilo 40 ni n y'a lawura kama i t'i n kɔrɔfɔ k'an to burukina wolo n b'a fɔ ala ye tuma dɔ ni n bɛ fɛ ka ko kɛ n ko ala ni ele yɛrɛ b'a dɔn ko muɲu don nin kɛ ala b'a kɛ ala n'i y'a dɔn muɲu don nin kɛ ala b'a kɛ mais o tigilamɔgɔ ka se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka jama fara ɲɔgɔn kan so ka mɔgɔya kɛ ni mɔgɔ ye a ma nɔgɔ n do tɛ sitina bato wa n bɛ sitina kɛlɛ n bɛ jinako kɛlɛ o n'a ta bɛɛ ni nin fɔra n'i ma farati i b'a fɔ nin den in ka ko est ce que nin tɛ ne dan don ala taala de la ala de bɛ ne kɛ ten n bɛ to ka kumakan dɔ fɔ n ko ala ye fɛn o fɛn dan fɛn tɛ yen nɔ min ka sɔrɔ adamaden na ka se yiri ma kɔrɔ dɔ de b'a la n'o don sera n bɛna n'a fɔ ala ye ne kɛrɛkɛrɛ de o de y'a to ni yiribɔlaw y'a faamu depuis n bɛ n ka émission na n tɛ kuma n yɛrɛ kan farafinna bɛ sabati cogo di yiribɔlaw bɛ bonya sɔrɔ cogo di o bɛ karama sɔrɔ cogo di n'o kɛra bɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya ala ye ne kɛ nin baara in kɛlɛba ye et puis baara sɔrɔ ka diya n ye n'a kɛra ten laɲini dɔ bɛ na hali tuma dɔ ni mɔgɔ dɔ ye kuntan fɔ ka taa yiriko ma i bɛ i m'a tigilamɔgɔ jaabi cogoya dɔ la min b'a bɛn parce que munna i baara ka nafolo don fɛn mun na k'a lakɔlɔsi ni mɔgɔ b'a tiɲɛ o tigi kiti ko diya ye a faamu ko ɲuman ala ka d'a ma. Professeur Nasrudini Saɲɔ, i delila ka mɔgɔ dɔ furakɛ n'a nisɔndiya n'a ɲagari bonya n'a yɔrɔ i y'a ka joie ye a y'i kɛ cogo di i hakili b'o o dɔ la tigitigi a tigi yɛrɛ tun i n'a fɔ limaniya ka tila a la ou bien a yɛrɛ bolo bana min b'a la bana in yɛrɛ furakɛ cogo t'a la ale bɛ sa nka e sera ka ala ka dɛmɛ kɔnɔna na e sera ka a furakɛ e hakili b'o o dɔ la wa bari san kɔnɔ e bɛ mɔgɔ caman furakɛ. Ustaz n dɔgɔkɛ sisan a b'a fɔra n ye ko dɔ y'ale wele sisan k'a fɔ a ye ko témoignage b'a fɛ k'a fɔ an bɛ cɛ fɔ n ko non n ko tɛ se ka téléphone ta a ko k'ale ye safinɛ san kunun a kun na sini k'a ko k'ale sikɔrɔ ye k'a a bɛ dingɛ sɔgɔra ko ale y'ale ka dabari yɔrɔ yira ale ye dingɛ sɔgɔ fo ka taa dabari in bɔ i m'a fɔ tan fo ka taa dabari bɔ o tigilamɔgɔ i k'a ka mun kɛ ye an bɛ fɔra mɔgɔw bɛ na sigi fo bɛ kasi i y'i min k'o ye nin ka di nin de bɛ ne joie ɲinan sisan ne ye mobili dɔ san Ford ne ye mobili ye mobili diyara ne ye ne ye dɔ wele n siɲɛ fɔlɔ de ka wele ka fɛn f'a ye n ko n mako bɛ juru la 1,20,000 k'a dafa ka mobili dɔ san ko ne ma ko ko baasi t'a la ko yanni wulafɛ ale bɛ kuma fɛ wulafɛ fɔra n ye ko sini sɔgɔma ko n ka na wari minɛ sini sɔgɔma 6 heures du matin olu de bɛ ne wele la ko n ka teliya ka na wari minɛ n taara wari minɛ ka tila n ka mobili ko bɛɛ lajɛlen na yanni ne ka n wuli ka na yan o ye wele ka fɔ n ye ko a dira n ma de ko y'a d'i ma de ko y'a d'i ma a tigilamɔgɔ tɛ y'a fɔ n ye don dɔ la ko je te dois la vie a ye 200,000 don a yɛrɛ ala m'a furakɛ a ne ye ɲɔgɔn ye ala y'a ni sababa bɛɛ a ye 200,000 de don a ka furakɛli da fɛ a ma kɛnɛya a ko je te dois la vie a n'e ka ɲɔgɔn ye de kɔfɛ ala ye kɛnɛya sabati ala ye kɛnɛya sabati ala y'a ni sababa bɛɛ a ko ma je te dois la vie ɲamele mɔgɔ joli de bɛ yen n'o y'a fɔ i ma je te dois la vie et puis ils sont pleins et puis i bɛ san 5 ɲɔgɔn kɛ i m'a dari wari la ka ye a fana ma hali 10,000 kungo ɲɛnabɔ i ye i mako nana s'a ma siɲɛ 1 1,20,000 pourtant i ko juru de juru de parce que a diyara n ye mobili ko diyara n ye n b'a fɛ n t'a dɔn m'a sɔrɔ cogoya mun na donc o n'a ɲɔgɔnna caman Ustaz ala ye hɛrɛ kɛ ne ye e ka se foire la dɔgɔnɔ fɛ i b'a fɔ ko ne talen foire tellement que o bɛ n bonya kanu dan tɛ kanu dan don yarabi a fɔ ko ɲuman ala ka d'a ma ni ninnu de bɛ ne joie. Professeur Nasrudini Saɲɔ an bɛ k'an kunda jɛmukan waati labanw kan bolokɔnɔ fɛn caman bɛ yen minnu bɛ se k'an furakɛ an ka fɛn duntaw b'o la an bɛna kuma nemurukumuni kan nemurukumuni b'an bolo su fara tile kan a b'an ka du kɔnɔna na a b'an bolo fan bɛɛ fɛ nemurukumuni mago b'a la wa a bɛ se ka mago ɲɛ mɔgɔ ye wa dakuruɲan kelen o sa lemurukumuni nabolo ka ca a nafa ka ca je pense que plateau na an y'a caman fɔ
fɛn dɔw bɛ yen n'i y'a fɔ mɔgɔ ye mɔgɔw b'a ta ka kɛ tulonkɛ fɛn ye sa ɲamele kolonlaw bɛɛ tulo bɛ na lemurukumu bɛ yɔrɔ min na mɛtiri 5 kɔrɔti tɛ na a bilalen kɛrɛfɛ yɔrɔ min na mɛtiri 5 kɔrɔti tɛ tɛmɛ lemurukumuni kɔrɔtɛ n'a bɛ yɔrɔ min na kɔrɔti tɛ tɛmɛ cɛkɔrɔbaw y'a fɔ an ye kɔrɔti nabolo 80 ɲɔgɔn bɛ yen nɔ lemurukumu bɛ yɔrɔ min na a tɛ tɛmɛ fɔ ni mɔgɔ min bɛ a kɔrɔti bona ni lɔnni b'a la n'a bɛ se ka lemurukumu in nankari ka sɔrɔ ka na parce que o waati nɛkurumu ka farin ka tɛmɛ o kɔrɔti caman kan kɔrɔti ye objet de fɛn don kɔrɔtibola bɛ se ka nin ta ka kɛ kɔrɔti ye wa a bɛ kirisi min fɔ nin kan o kirisi i bɛ taa sɔrɔ lemurukumu dɔrɔn ka bon ni nin y'a kirisi ye naam bisimila donc maintenant n'o fɔra maintenant mɔgɔ dɔ bɛ se k'a dama tɛmɛ ka taa lemurukumu hali n'a ɲinɛ lemurukumu kɔ a b'a fɔ o ma fɔ sinon lemurukumu bɛ yɔrɔ min ka ban kɔrɔti tɛ tɛmɛ o ye kelen ye pusa lemurukumuni k'a tigɛ 4 dɔrɔn k'a bila e fɛ bon na a bɛ so kɔnɔ nɔgɔ n'a ɲama bɛɛ sama ka n'a yɛrɛ la ka hɛrɛ di du kɔnɔna ma hali lemurukumu bɛ tiɲɛna a ka nɔgɔ a t'o di du kɔnɔ ma dɛ a bɛ to ka cɛjugu de sama ka don a yɛrɛ la ka ɲɛnɛma di so kɔnɔ ma lemurukumuni kasa goman bɛ i b'a tigɛ ten dɔrɔn k'a bila du kɔnɔ ten dɔrɔn so kɔnɔ dɔrɔn so min kɔnɔna na walima du yɛrɛ mun bɛ so kɔnɔ yɔrɔ kelen de dɔrɔn a b'a bɛɛ sama kasa gɛlɛn ale b'o de sama ka don a yɛrɛ la ka kasa diman dégager ka da alu ka énergie duman di lemurukumuni ne ba ko ma sɔgɔma ala ka hinɛ muso wara n'i bɔra ala ka hinɛ ni lemurukumuni ta i b'a tigɛ fila n'i y'a tigɛ fila min b'i kinimuru la o jɔsi kinimuru sen na min b'i nɔma na i k'o jɔsi nɔma sen na bi i bɛ kɔrɔti dɔn a tɛ wuli wa hakika de n'i bɛ bɔ sɔgɔma lemurukumuni ci 2 ye min b'i kini tɛgɛ kɔnɔ o jɔsi kini sen na i kini sen kɔnɔ min b'i nɔma sen na i b'o jɔsi nɔma sen na ka i sen kɔnɔna i bɛ kɔrɔti dɔn a tɛ wuli o kɔrɔ ko di maaw bɛ se ka taa fɛn dɔw bila cogoya dɔ la i bɛ yɛlɛ a kan hali u ka siradara ɲama siradara saraka ninnu fɛn ɲɛnamaw tɛ tuma dɔ a bɛ taa bila fɛnw de ninnu bɛɛ lajɛlen kɔlɔlɔ b'o la o de y'a to denmisɛn dɔw bɛ b'a fɔ ko nɔgɔ bɛ yɛlɛ a kan mɔgɔkɔrɔbaw u bɛ fɔ ko kɔrɔti le y'a minɛ parce que siradara fɛnw yɛlɛla a kan ko nɔgɔ yɛlɛla a kan i bɛ mɔgɔkɔrɔbaw b'o bana nasɔn 2 kɛ bana silɔnbara bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la lemurukumuni minɛ ten dɔrɔn i ka muawuzatɛni kala siɲaga kelen ka lemurukumuni tigɛ murudanya kelen k'a min bana silɔnbara ala b'a ban lemurukumuni labaara mɔgɔ o mɔgɔ y'i laɲini saya ye a bɛ sa bi cɛnnikɛla tɛ se ka nin kɛ ni cɛnni ka nin kɛ i mako sara o n'a bɛ fɔ fɛn o fɛn ma ko ni mɔgɔ y'i laɲini cɛnni ye n'i le cɛnnikɛla ye don e taara o baara kɛ c'est que e fana ye cɛnnikɛla dɔ de lemurukumuni 100 jalafara 9 a don daga la i ka ji k'a la k'a ko walima i k'a sigi tile 9 k'a ko ni mɔgɔ mɔgɔ wulila i kama a b'a su don a b'a yɛrɛ su don c'est comme mɔgɔ min y'a yɛrɛ ka kaburu sɔgɔ ka don k'i da kɔnɔ k'a datugu mais e min y'a kɛ fana e tɛ juguya kɛ mɔgɔ la o ye tulonya e de tɛ juguma e fana tɛ juguma e tɛ juguya kɛ o mɔgɔ ɲɛnama tɛ juguya kɛ o mɔgɔ ɲɛnama tɛ juguya kɛ mɔgɔ la kana juguya kɛ mɔgɔ la mɔgɔw t'u tan dɔrɔn mɔgɔ laban min na fɔ e nin subaga ye dɛ nin subaga ye o bɛ laban ka na fara i kan tugun i b'o dɛmɛ o de ye mɔgɔ sɔbɛ ka baara ye mɔgɔ sɔbɛ tɛ mɔgɔ tiɲɛ lemurukumuni ani jala kɔnɔ lemurukumuni 100 jala kɔnɔ jala fara 9 jala suguya fara 9 different nafa b'a wa nafa t'a la nafa b'a la ka sigɛ bɔ i la pewu hali ne filɛ émission 5 an tɛna sigɛ ne ka recette lemurukumuni dabilenni ɲamako o le ne ka recette souffle bɛ ne la ne tɛ siran kuma ɲɛ quoi ala y'a kɛ n hakili ka di alhamdulillah an bɛ ala tanto la wa i hakili bɛ se ka di yan mais ne kiri souffle t'i la donc ne bɛ n ka souffle labaara mun de dabilenni ɲamako ani lemuru ka kɔrɔfɔ kuncɛ fɛn dɔ b'an fɛ farafinna yan kosɛbɛ a bɛ matarafa a bɛ fɔ a ma ko le miel di nafa bɛ di la wa usa nafa caman bɛ di la ni nafa dɔ yira di la bamakɔ yan mali la yan mɔgɔ dɔw y'a kɛ u ma denkɛ sɔrɔ si kɔnɔ ala ye denkɛ d'u ma mɔgɔ dɔw y'a kɛ peut-être o tulo b'an na mɔgɔ dɔw y'a kɛ u ma den sɔrɔ o si kɔnɔ ala ye den d'u ma mɔgɔ dɔw y'a kɛ o ye filani de fɔ ala ye filani d'u ma e di k'a sɔrɔ ne ma nin si fɔ ye dɛ ne y'a fɔ de dɔrɔn lemurukumuni tile 15 fayida k'a kɛ mɔgɔkɔrɔbaw ye min yira n na i bɛ fɛn min fɛ ala b'o kɛ i ye bisimila di basi t'a la i bɛ di ta ani lemurukumu k'a ɲagami ɲɔgɔn na i k'a mɔ i fari bɛɛ lajɛlen na i bɛ di te verre ɲɛ kelen ɲɔgɔn ou bien cuillère ɲɛ kelen i b'o min i b'i da i b'i ŋɛniɲɛ yira ala taala tile 15 i ye fɛn min fɔ dɛ ala b'o kɛ ne y'o de fɔ mɔgɔ ye o dɔw nana ni dɔnni wɛrɛ ye k'o fɔ ne ye ne tɛ timi kalama ne ye fɛn min fɔ ne tɛ t'o dɔn a la mɔgɔ de y'o témoignage kɛ ala y'o kɛ tan ne tɛ t'o dɔn a la ka lemurukumuni ji bisi lemurukumuni tɛ di an bɛ di de kan di
ka nemurukumuni fana k'a la ka situru de k'a la a di la situru situlu de kɛ ɲagami di la k'a mun fara ka mun i farikolo la k'i da n'a ye ka li kuyɛri ɲɛ kelen walima thé vert tilankɛ k'o min tile 15 k'i ŋaniya fɔ k'i da mɔgɔ min bɛ yen ni di t'o kɛlɛ i b'a tile 15 tugu ɲɔgɔn na don o don i b'a tugu ɲɔgɔn na i ye fɛn o fɛn fɔ Ala b'a kɛ mais tana foyi fana t'a la tana foyi t'a la karamɔgɔkɛ taa hɔgɔba ɲana e ka ne ka kɛnɛ filɛ ɲimi kɛ n bɛn'o de fɔ i ye kɔgɔ ni li a ɲagami i ka funfun i ka jamayɔrɔ la mɔgɔ tɛ se ka dabari bɔ yen nɔ hali ne ye mɔgɔ min di a essayer k'i bɛ dabari bɔ ne ka yɔrɔ la dabari ti marché Ala b'a diya i n'a fɔ di ni sukɔrɔ jama bɛ k'i ka yɔrɔ la mɔgɔ mana don a bɛ ɲɛfɛ i ka yɔrɔ la parce que fɔlɔ i ka jamadenw de mɔgɔ tɛ b'a kɔnɔ k'i lamaloya dɔw bɛ taa jati faga yiriw ta ka kirisiw kalan k'a bila i ka tasuma na mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn bugɔ yen nɔ n'i ye comment dire di ni kɔgɔ ɲagami k'a fufufu jamayɔrɔ la Ala b'a yɔrɔ kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ sabatinen ye tiɲɛni tɛ kɛ sabu tiɲɛni tɛ wuli di ye ji ye o ni kɔgɔ bɛ ɲagami cogo di k'a fufu i bɛ ji ɲagami a la i bɛ ji ɲagami a la k'a fɛgɛya k'a fufu yɔrɔ la n'i ka kɔɲɔ sera a kɛ n'i y'a kɛ bala o tɛ kɛ yen quoi mɔgɔw Ala bɛ mɔgɔw ni da sabati o bɛ sabari ɲɔgɔn kɔrɔ mɔgɔw ni tɛ futini ɲɔgɔn kɔrɔ o bɛ sabari Ala ye dɔnni di farafin ma farafin de m'a ka dɔnni cogoya dɔn an y'an ka dɔnni bɛɛ ta ka taa kɛ ɲɔgɔn tiɲɛna ye o de y'an ka problème ye est ce que ni dɔnni caman ni ɲɔgɔn ni mɔgɔ ko sisan ko a dan tɛ farafinna la ni mɔgɔ dɔ la i dan tɛ farafinna la a b'i bɔ ni kɔrɔti ye la i k'a dɔn ko farafinna bɛ se ko la alors que n bɛ se ka kɔnɔdimi fila d'i ma n bɛ se ka kundimi fila d'i ma n bɛ se ka ninnu d'i ma Oustaz an bɛ ɲɛtaa TV fɔ dɛ o kɛra sababu ye Ala y'a to ninnu dɔnni ninnu i sera ka ci an m'a directeur fo kana miiri ko ne bɛ wari sara ne ma deli ka wari sara teleso ye o y'i lamɛn de a diyara o ye o b'i wele i ka se ka i kɔnɔ ko fɔ farafindenw ye donc nin bɛɛ tɛ bonya dɔ de ya Ala ka ni sababa bɛɛ amina yarabi ɲininkali laban Abulayi Kulubali an ka kɔrɔfɔw kuncɛ waati koronna an bolo ayiwa yiriko ta fanfɛla la bamananw ka yiriko tɛ Nasirudini ka yiri dɔ di k'i kora walasa k'i wariba sɔrɔ a fɔ k'a ka yiri dɔ di Manden susu yiri dɔ b'a bolo n'a y'o d'i ma n'i y'i ko la bi i bɛ wariba sɔrɔ o kɔni o bɛ ten an tɛna bɔ yan ka taa fɔ yɔrɔ la bilen ko mɔgɔ tɛ bɔ dunun kɔrɔ ka t'i kɔnɔ fɔ tɛ donc Nasirudini n'i y'a fɔ cogo min na vraiment Ɲambeli vraiment n'i y'a lajɛ ka fɔ bi a y'a fɔ cogo min na an ka yiriw i b'a ye ni bi tɛ foyi kun tɛ anw bolo ka fɔ ko an ka mɔgɔw jigi tɛ d'a kan anw ka ɲɛnatigɛ anw da kuma ma mɛn fɔlɔ dɛ mais i b'a sɔrɔ fɛn o fɛn bɛ ka kɛ bi ko mɔgɔw jigi kun bɛ da kan o bɛɛ ye bi ye fɔlɔ ni denmisɛnnin anw yɛrɛ denmisɛnninmanin an bɛ ekɔli la hali ni i ɲɛ u b'a fɔ de ko karisa bilama i mansaw b'a fɔ ko nin ɲɛ yɛrɛ couleur man ca bi i b'a sɔrɔ u bɛ fura dɔ de tobi ka d'i ma mais n'a yera bi k'a fɔ a y'a fɔ cogo min na tiɲɛ na fɛn dɔw bɛ yen ni an b'olu sɔn ji la kosɛbɛ n'o tɛ a ko kɛcogo dɔrɔn de don n'o tɛ n'a kɛcogo tɛ bi n'anw ka yiri taara foyi man ka tɛ ko min bɛ i kɔ d'anw ka yiri la an bɛ fɛn o fɛn ye bi n'i y'an taara pharmacie na fura bɛ ko fura fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ y'an ka yiri kelen ninnu de ye donc o b'a yira na k'a fɔ vraiment yiri ye fɛnba ye Nasirudini ne ka kɔrɔfɔ laban ni o ye ɲininkali laban ye bi i da sera ma i ye yiri caman fɔ an ɲɛna mais yiri dɔw bɛ bi gɛrɛsɛgɛ ko yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ bi mɔgɔw bɛ kuma kosɛbɛ wa bi ni dun y'a lajɛ bi an bɛ fɛn o fɛn na bi gɛrɛsɛgɛ in de ye fɔlɔ ye dɛ kɛnɛya kɔfɛ an bɛ mun ye ko gɛrɛsɛgɛ n'ale tɛ yen foyi tɛ yen yiri jumɛn de bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen anw fɛ farafinna yan n'o ye gɛrɛsɛgɛ ko la ni maa tɛ se k'a fɔ k'i b'i kɔgɔ d'ale la walima i mana kɛ cogo cogo ni gɛrɛsɛgɛ sara cogo cogo n'a bɛ se ka gɛrɛsɛgɛ la ɲɛnamaya an k'o kɛ ɲininkali laban ye Oustaz n bɛna yiri saba fɔ mɔgɔ ye k'o hakili to a la n bɛ nafa di kelen kan parce que kelen bɛ yen n ka teli k'o fɔ caman n b'o fɔ ka taa kelen na jatigi faga zɛrɛ ni jɛ jatigi faga yiri lɔnnikɛlaw bɛ mɔgɔ faga ni min ye kɔni a bɛ gɛrɛsɛgɛ fɔni Manden sunsun o ka jugu ni jatigi faga ye zaban o bɛ sababu de tise mɔgɔ ye ka sababu di zɛrɛ ni jɛ zaban Manden susu o tɛ ɲagamina dɛ Manden susu fayida min ka teli k'a di mɔgɔ ma n y'a fɔ ye n ko n y'a ko joli 70 ne y'a lawura kama k'a ko k'a daga bɔ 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 sinaga 70 bi ni n ye Manden susu daga ko n bɛ miliyɔn min sɔrɔ semaine kɔnɔ n kana fɔ kalo n b'a dɔn ne dɔgɔkɛ sigilen a yɛrɛ tɛ ne ka wari sɔrɔ cogo dɔn ne yɛrɛ bɛ kabakoya ne yɛrɛ ka garisɛgɛ cogoya la n tora kɔnɔ e ka Ala ye lɔnni min di ma n fana b'o kɛra ka di mɔgɔ ma bi o de ye jumɛn ye e bɛ n tɛ b'a ko ten ne
n nana lɔnni wɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ tugun ka n to a ko la o de ye juma ye k'a ko tile 4 o tile 4 maintenant i b'a ko bi siɲaga 3 ale bɛ ko ni i bɛ fɛngɛ de don kɔgɔ de don ji la k'a ko n'i y'a tobi i b'a manden susu dɔrɔn manden susu kuru dɔrɔn kuru 3 kuru 4 i b'a don cogo min kɛ manden susu kuru 3 k'a tobi i y'o kuru 3 min tobi a koko fɔlɔ don i b'a ji siyɛnɛ ka kɔgɔ k'a la k'a ko ka ko o ye don fɔlɔ ye o ye don fɔlɔ ye don filanan i bɛ manden i b'a kurakuraya walima kɔrɔli i bɛ ji de k'a la i bɛ ji k'a la k'a tobi tuguni n'a ye diya i b'a tobi ko 3 tobi ko 2 i bɛ ji hakɛya min fɛ sa i k'o sɔrɔ a la i b'o o dusakɛ sisan i bɛ sukaro de don a la i bɛ sukaro jɔɔni k'a la tile fɔlɔ ye kɔgɔ ye filanan ye sukaro ye i bɛ sukaro don a la n'i ye sukaro don a la maintenant i b'a ko ko 3 tugun i b'a ko k'i jɔ yan dɔɔni ka ko k'i jɔ siɲɛ 3 o ma dafa tile 3nan i b'a ko siɲɛ 3 di de bɛ kɛ o la k'a ko tile 4nan i b'a ko siɲɛ 3 tugun nɔnɔ de bɛ k'a la nɔnɔ de bɛ k'o la o la n tora nin na de ala nana tamasiyɛri de yira n na tugun ka dɔnni wɛrɛ di ma k'a lakuraya k'a ta o don fɔ bi hali k'an to dugu kɔnɔ ni ɲɛ ye k'o bɛ balancer i bɛ ko dɔ ɲɛnabura k'o ka kɛ yan i b'a yira de ko k'o ka girin dɔɔni ne b'a fɔ kalandenw ye a ye nin daga don ye o b'a daga don ye n'i y'a ko so ala bɛ bɔda d'o ma o kɔrɔ de manden susu ka kɛnɛ kosɛbɛ o yɔrɔ la mais n bɛ deli ka nafa min d'a ma o ni nin tɛ kelen nin ye de n ko n ye kibaruya la ni min ye sinon n bɛ nafa min d'a ma ne yɛrɛ bɛ min kɛra manden susu kuru 3 ni ye cɛ ye kuru 4 ni muso ye i bɛ sɔli kalan daga duguma 4 ka filaburu in don ka sɔli kalan daga duguma 3 k'a daga ko semaine 1 a banna tabarikala ma nin yɔrɔ in faamu n bɛ min fɔ tan o de worola nin na i y'a faamu zɛrɛ in jɛ jatigi faga fana k'o kɛ ka garizɛgɛ dayɛlɛ i b'i zɛrɛ in jɛ jatigi faga yiri 7 de bɔ bolo bɛ se min filaburu ma i bɛ nin kari k'o kuru ka taa dɔwɛrɛ kari mais f'a ka se i bolo ka s'a ma f'i yɛrɛ de ka t'o fana kari mais bolo ka s'a ma mɔgɔ bɛ se ka bɔ i ye o mais fo bolo de ka s'a ma i tɛ se ka yɛlɛ i kana yɛlɛ yiri kan bolo bɛ se min ma i b'o de kari k'o kuru 1 fɔ yiri 7 walima 9 i b'o de don daga la k'a ko ni ŋaniya ye ala bɛ garizɛgɛ fɔ amin ya rabi professeur ala ka i ɲɔgɔnnaw caya farafinna bangun kan ni jɛmukan sugu ni jɛmukan ɲɔgɔnna nafamaw ala ka caya kunnafoni sow radio sow télévision sow la an bɛ i yɛrɛ fo ala ka séjour diya ka i ɲuman segin ka taa bobo julaso ka taa burkina faso kaw yɛrɛ ɲuman sɔrɔ ɲinan ta in an y'o kɛ cogo min na ala ka san wɛrɛ ta fɛnɛ yira na o cogo kelen na hɛrɛ la professeur Nasrudini Saɲɔ ka a sɔrɔ yɔrɔ fɔ maaw ɲɛna a bɛ festival Okobanya kɛnɛ kan sani belebele b'a bolo ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'a lasɔrɔ a sɔrɔ yɔrɔ ye walima ni festival banna ni maa minnu bɛ fɛ k'a lasɔrɔ université kɛrɛfɛ Kabala walima Ngolobugu la Mali ka sanfɛ kalansoba min jɔlen bɛ yen nɔ ni maaw bɛ fɛ k'a lasɔrɔ a sɔrɔ yɔrɔ kɔni ye o ye nɛgɛjuru sira an bɛ se ka o da maaw tulo kan walasa mɔgɔw bɛ se k'o ta cogo min na nɛgɛjuru sira 77 85 47 78 nin ye professeur Nasrudini Saɲɔ ka nɛgɛjuru sira ye Mali la yan nɔ 77 85 47 78 an bɛ segin a kan 77 85 47 78 nin ye professeur Nasrudini Saɲɔ a ka Mali nɛgɛjuru sira numéro min b'a bolo walasa ka se ka ala sɔrɔ Burkina Faso yɛrɛ ta sa ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka ala sɔrɔ WhatsApp sira kan o ye 00226 72 79 02 96 nin ye Burkina Faso nɛgɛjuru sira ye pour que ka se ka ala sɔrɔ bɔbɔ julaso an bɛ segin a kan todunkan na indicatif kɔfɛ 00226 72 79 fu 2 96 Ablaye Kulubali ka i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka professeur yɛrɛ fo ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen an bɛ bɔ yan ka taa an bolo don baara o baara la ala ka ani sababa bɛɛ ka Munir Jire yɛrɛ fo télé ɲɛta la yan Munir Jire an b'a fo kosɛbɛ kosɛbɛ ale min kɛra sababu ye ka se ka ni jɛmukan ye ka a ɲɛnamaya bi an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ni ala sɔnna ma dɔgɔkun wɛrɛ anw ni ne an na ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛmukan kelen kɛnɛ kan ni o ye faso jɔ kɛnɛ ala k'an ka jamana basigi